Oh, malin fait qu'un ando da fait du fait. Qu'à combien? Et bien malin doye. Ah, ah, yɛrɛ de kɔni vraiment an ti k'aw faamu yɛrɛ de koyi. Mais min ka ne dabali ban o. Ne de bɛ k'a ɲini ne de ko k'i k'an faamu wa? Est-ce que ne de ko k'i k'an faamu wa? Ne ko de n ko ni ma ne faamu n k'i b'a ye di. Ne nana mun ye Mali kɔnɔ o taji ko kun kan bi n'a ye taji sɔrɔ u bɛ kule bi quoi ne an maa damadɔ ye taji sɔrɔ u bɛ kule taji bɛ fan bɛɛ fɛ mais an minnu mɔgɔ bɛ ka baara kɛ la anw tɛ k'a ye a bɛ di n ko jateminɛ dɛ u bɛ kule taji bɛ fan bɛɛ fɛ mais e mɔgɔ min mɔgɔ bɛ taji la e t'a ye kabako ye taji bɛ fan bɛɛ fɛ a bɛ ka moto jɔlen filɛ so taji tɛ k'a kɔ taji bɛ fan bɛɛ fɛ fa dɔw bɛ n'aw sigilen sɔrɔ taji bɛ ka di yan fɛ ara yɛrɛ tɛ yen e moto jɔra kana taa dɛ kana taa Alahu Akbar n'i taara ale tɛ station ye mais ni dabali banna ni jamana in na quoi je sais même pas pourquoi on est comme ça nous nan'i sigilen sɔn ko taji bɛ yan fɛ ko hali maa ti jɔra n'a ye kana taa ne taara i tɛ ye station ye ɲɛna ye station ye t'a ye mun b'a datugu ara m'a datugu o tɛ se mais ils sont comme ça an dɛsɛlen don k'an ka émission kɛ ko taji bɛ yen k'a don fɔ k'a dogolen don donc o kɔrɔ u ye mun kɛ fɔlɔ station tigi dɔw i b'a dɔn station caman o kɔni olu fermera de o station dɔw bɛ yen i b'a fɔ k'olu fermera a bɛ san 50 bɔ parce que fɔlɔ o nana u ɲɛsin station tigiw ma fɔlɔ k'olu de bɛ ka station dogo f'a ma ɲa ala de y'an kisi sinon dɔw tun bɛ taa kasara fu sɔrɔ nin na fo maa wɛrɛ bɛ taa station tigiw b'u ka station dingɛ dayɛlɛ k'a yir'u la ko foyi tɛ sisan u nana kɛ citerne tigiw yɛrɛ ɲuman kɛra hali ni n ka citerne tatɔ garage la c'est un problème n ka citerne lankolon n bɛna taa bila a bila yɔrɔ la i ye problème sɔrɔ olu bɛɛ kan bɛ k'olu bɛ ka faso dɛmɛ quoi maa minnu bɛ ka risque ta k'u ka taji feere yɔrɔ dayɛlɛ ka taa jama to da la o jama la maa sugu bɛɛ b'a la maaw n'u tora ka mobili jɔ i b'a sɔrɔ u b'a ɲini ka wari kumabaw de di pour que a ka se ka fa wari falen o pression b'olu kan u kɛlen don k'o risque ta o wagati min na nkalon bɛ taa ta ka da olu la maa minnu kɛlen don k'u nin di ka na ni tajiw ye n'o y'an ka kɔnso bolilaw ye n'o y'an ka chauffeur ye n'an b'a fɔ ten o chauffeur nkalon de bɛ ta ka da olu la c'est comme n'i wulila k'i jɔ Mali ye o t'i to yen u b'o laada de kɔnɔ quoi wa maa tɛ dɛmɛ dɛ chauffeur tɛ dɛmɛ dɛ ayi chauffeur tɛ dɛmɛ dɛ o de bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ o de bɛ taa yɛrɛ jaw sɔrɔ bɔlɔlɔw sanfɛ kuma bɛ ka fɔ ko la ko minnu bɛ yen ni a bɛ tila ka ye tugun k'a fɔ ko fili b'a ko kɔnɔ tugun cɛ a gɛlɛyara ko ye cɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a ma nɔgɔn dɛ Malien bɛ ka nin bɛɛ kɛ o a bɛ ka nin bɛɛ kɛ pour satisfaire c'est-à-dire que ça profite à qui ni nkalonba min an bɛ k'a tigɛ ka da ɲɔgɔn na an bɛ k'a tigɛ ka da ɲɔgɔn na mun de kama bon chauffeur dɔ jɔlen don jɔyɔrɔ la bi dɛ taji feerelaw dɔ jɔlen don jɔyɔrɔ la bi dɛ bi u ɲɛsinnen olu de ma bi olu fɛnɛ tigilamɔgɔ kan mɛn k'olu bɛ k'o kɛ pour que ka Mali dɛmɛ de quoi o de kama ne y'a f'i ɲɛna don tɛmɛnenw na n ko maa min ko k'a bɛ Mali fɛ o maa min ko k'a tɛ Mali fɛ o t'i mago la jɔrɔ n'a bɛɛ ta ye bawo a caman bɛ ka kɛ Mali yɛrɛ dɛ a bɛ ka kɛ Mali la de o tɛ ka kɛ Mali yɛrɛ Mali ye nin jamana de Mali ye nin jamana de min dabali ban malidenw ka malidenya la Bamakɔ de an bɛ ka kuma ko haram o kɔrɔ tɛ ko an jigi dalen don a kan Segu an kɔrɔ yan nɔ Segu kaw t'a dɔn ko taji bɛ sɔrɔ cogo min na bilen n'anw ye aran jɔ yan ka dɔɔni kɛ an ka popow kɔnɔ ou bien ka dɔɔni kɛ an ka kɔnsew kɔnɔ an bɛ kule c'est comme n'a fɔ an bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko yɔrɔ bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ olu t'a dɔn bilen taji bɛ sɔrɔ cogo min na quoi an mɔgɔ foyi t'o la sisan u bɛ ka kule
taji bɛ fan bɛɛ fɛ i b'i yɛrɛ ɲininka o bɛ k'a fɔ jɔn de ye quoi a fɔlen nafa yɛrɛ jumɛn de b'a la kun jumɛn kelen jumɛn de b'a la k'a fɔ fan bɛɛ fɛ ni citerne hakɛ donna fan bɛɛ fɛ a bɛ taa ni a kɔrɔ ye jumɛn de ye an minnu tɛ se ka baara kɛ a kɔ fewu anw dɛsɛlen don k'an ka baara kɛ maa a bɛ k'a fɔ mɔgɔw de ye minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ si ban so kɔnɔ ka tile ban so kɔnɔ kɔrɔ ni bana walima a dɔ la baara tɛ minnu bolo a bɛ ka fɔli de wa a bɛ ka fɔ jɔn de ye de maa min kɔni bɛ ka taa si ka taji ɲini a bɛ taa o kɔni tɛ maa min bɛ diɲɛ dogo don f'ale ka bɔ ka taa dahirimɛ ɲini o kɔni tɛ dɛ o tɛ a tɛ k'a fɔ kɔni ye o voilà nin fɛn ni fitinin minnu filɛ nin ye malikaw senkɔrɔ nin gɛlɛya fitinin minnu filɛ an senkɔrɔ n'a fɔra ko an dɛsɛra ka ɲɛ sɔrɔ nin gɛlɛya ninnu na cɛ gɛlɛya man ɲi fitinɛ man ɲi diɲɛ nɔ cɛ ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn na ni maa minnu tiɲɛnikɛlaw ye dunɔ ninnu ye tiɲɛnikɛla jugu ye diɲɛ nɔ mɛ i b'a ye k'a fɔ ni e maa min de ko k'a bɛ e nin tɔɔrɔ k'i bɛ sɔn k'a fɔ ko i b'i jɔ ni nin ko in ye awɔ ko ka nin ko in tiɲɛ n'a nkalon mu ɲɔgɔn na i na mɔgɔw sɔrɔ ɲɛ ye dɛ cɛ min nin kuma in fɔ ka kɔn bi ɲɛ quoi bi tɛ bi kuma tɛ n'i y'a ye ko a bɛ fɔ ko bi mɔgɔ caman b'a fɔ ko walayi walayi dɔwɛrɛ tɛ dɛ o y'a mɛn da ka caya de o y'a mɛn da ka caya de donc o la sa Amidu an b'a lajɛ an bɛ taa kɛnɛma n'an taara kɛnɛma sa an b'a lajɛ n'an ye maa damadɔ sɔrɔ n'an ma maa sɔrɔ an yɛrɛ la segin ka na an ka studio kɔnɔ tugun fɛn minnu b'an bolo kɔrɔ ka kɛ ni falaya y'a dɔn ko falaya o ni zoro kɔrɔ faraya zoro kɔrɔ numubugu wa Mamutu Jara tun b'o kɛnɛ kan sini ni kuran kɛra sɔrɔ fɛn ye an n'an sigi k'an sɔnni da o falaya ni zoro kɔrɔ ni yɔrɔ minnu tɛ kelen sɛbɛnw bɛ yaguba Mamutu Jara bɛ dugukolo ko mankan man nɔgɔ Mali kɔnɔ yan o la sa ko an bɛ numéro bila numéro ye 76 65 09 89 65 donc 76 65 09 89 76 65 09 89 o y'a sa an y'an da don babu minnu na ni kibaruya minnu ma aw yɛrɛ bolo ka kɛ ni a ka sigi cogo ni a ka kibaruya cogo ye a bɛ se k'an wele nin numéro la ka fila fɔ an ye ka kɛ ni jamana yɛrɛ kunkanko kuma o yan'o cɛ Amidu ale bɛ fɛn ni bɔ an sɛgɛn